premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله ينبدو أمبي أوفو Mali kono ani Mali koka ni antuntoy anga émission kono noye seko ane dongo walanda di ale kenei amba fop mabe adama dunyana Allah ye doni wo doni bila dugukolo kan. Allah ma si bila ye gansan. Anw ye farafinw de ye. Arabuw ka taabolow bɛ yen, tubabuw ka taabolow bɛ yen. Mais anw fɛ yan farafinna dabalijugukɛ bɛ anw fɛ yan. Ɲɔgɔn ta tiɲɛ o ɲɔɲɛlen bɛ anw fɛ yan. Ka hadamaden tabali tilegan kelen a ka fini bila o bɛ anw fɛ yan. Ka hadamaden tabali k'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ tiɲɛ o bɛ anw fɛ yan. Ka muso ni cɛ dabali k'u kɔ don ɲɔgɔn ma k'u ka furu jagoya sa ka sɔrɔ u ka di ɲɔgɔn ye. Furu salen kɔfɛ u bɛɛ bɛ tila ka nimisa mais dabali b'u ka furu sa o bɛ kɛ anw fɛ yan. I ka ɲɛnamaya kɛ ka kalan min kɛ ka dɔnniya min ɲini ka dabali kɛ ko pour que i kan'o baara sɔrɔ i kana don da la yɛrɛ sira si sɔrɔ o bɛ anw de fɛ Afiriki. Ɔ mun de fana bɛ se k'o kow langari ka bɔ yen. O de la Allah Taala fana ye dɔɔni di dɔɔni minnu fana bɛ yen n'u b'o kow ye ka tila k'u langari u ye o dɔɔniw tɛ fitinin ye anw fɛ Afiriki. O dɔɔnibaw tɛ mɔgɔ fitinin ye anw fɛ yan Afiriki. Olu kan ka bonya, u kan ka gasi sigi. Ni ko min sɔrɔ tuma dɔ la e ti ko dɔn. Ni kobilen dɔ ma adamaden sɔrɔ ŋaniya juguya dɔw ma ta k'a k'i la tuma dɔw ko caman bɛ yen n'a fɔra a bɛ kɛ baro de ye mais douleur min b'a la e t'a dɔn mais a ye minnu sɔrɔ olu de b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ yen. Mɔgɔ caman bɛ taa moriw fɛ yen bi. Mɔgɔ caman bɛ taa donmaw fɛ yen bi. Fɔlɔ olu kun tɛ taa o. Olu yɛrɛ kun ma d'a kow la. Olu kun b'a ko langaribaw fana fɛ. Mais kow nana kanu kɛ u yɛrɛ la. Depuis kelen b'a f'u ye ko non nin tɛ gansan ye n'u ma d'a la. F'u yɛrɛ nana ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin tɛ gansan ye. Parce que dɔnni sanfɛla n'o ye dɔgɔtɔrɔya dɔnniw ye. Dɔgɔtɔrɔw y'a yira k'a fɔ tension de b'e la mais a ye tension fura kɛ ka dɛsɛ pewu. I taara Faransiw la, i taara diɲɛ yɔrɔ bɛɛ, yɔrɔ o yɔrɔ dɔgɔtɔrɔya fɔrilen don. Fɛn bɛɛ kɛra ka dɛsɛ. Ɔ sisan I bɛ mun kɛ? I y'a dɔn o ye bana ye
bana min ni dɔgɔtɔrɔw ka ye y'a yira ko nin don mais très généralement n'olu ye min ye u b'a furakɛ mais n'i y'u dɛsɛlen min na o bɛ ɲɛɲini duguma de sisan donc an bɛ ɲɔgɔn dafa de an bɛ ɲɔgɔn dafa de min t'a dɔn o t'a dɔn mais minnu b'a dɔn ni ser'olu ma o waati a ka ca Ala fɛ i b'i yɛrɛ sɔrɔ ka ca Ala fɛ i b'i yɛrɛ sɔrɔ nɛɛma bɛ maa o maa la i farati i juguyalen don dɛ i t'a di jugu ka ca fo ni koni dɔ y'i sɔrɔ o la an b'a fɔ denmisɛnw ye n'i commencera ka tɔgɔ dɔɔni sɔrɔ e commencera wari dɔɔni bɛ ka ye kunkolo bɛ ka si la e kan ka commencer k'i taa yɔrɔw dɔn i kan ka commencer k'i sigi yɔrɔw dɔn i koko yɔrɔw i kan ka commencer k'olu dɔn n'i faratira ha anw ka farafinya o b'anw na dɛ farafinya b'anw na dɛ bana min ka jugu bana bɛɛ n'a bɛ fɔ o ma ko hasidiya dɔ de bɛ ka fara a fanga kan dɔ de bɛ ka fara a fanga kan k'i profiter dɔrɔn ka taa dɔ ɲini ye k'i profiter o la an bɛ conseil di sani ka giri k'i bɛ dulokibaw kalan k'a don i kana labɛnw kɛ labɛn min b'a to ni kɛta juguw kɛr'i kama minnu y'a k'i kama a ka segi u yɛrɛ ma jɔnni b'o labɛn kɛ k'a di e ma Ala ye minnu bila baara la Ala y'a dɔnniya di minnu ma olu de bɛ yen o tuma a kɛra yɛrɛ min fana na k'a sɔrɔ i sigilen bɛ k'a fɔ ko nin ti tiɲɛ ye nin ti tiɲɛ ye f'a taara k'i sigilen kan n'i bi kamanagan kɔni ma bɔcogo sɔrɔ a bɛ sira dayɛlɛlen ye nin Ala y'a dɔnniya fitinin min kalifa a ma n'i b'a dingɛ kɔnɔ n'a ye ɲɔgɔn ye i bi bɔ n'i yɛrɛ ma don a dingɛ kɔnɔ i labɛn dɛ ka na k'i kɔnɔ k'i bi to yen ten i bolo ma Afiriki yan sɔmin kelen a la ko ɲɛtaa ko bɛ e kɔnɔ e bɛ fɛ k'i fa ka du jɔ e bɛ fɛ ka balimaw ɲɛji cɛ sɔmin mana ko o la a e ti to yen ten dɛ i ti to yen ten dɛ jigitigɛ ko da ye n'i ye da da an ka kaburu kɔnɔ suw ma n'u kumana i bɛ kabakoya dabali jugu minnu bɛ kɛ adamadenw kama ka taa su kaburu wɔgɔ bɛ k'a don a kɔnɔ o de ka ca y'a dɔn adamaden ka kɛta jugu sera fo degere ma mɔgɔ ɲɔgɔnw na tɔ jumɛn bɛ yen bilen foyi tɛ yen bilen ni ye lasɔmili ye sani a ka denmisɛnninw bila ten a y'u labɛn dɛ e kelen k'i den lamɔ sɛgɛn ni ɲani na k'o don ekɔli la sɛgɛn ni ɲani na o nafasɔrɔ kuma u ka taa dabali jugu k'o la ka t'o kɛ dulɔmina ye u bɛ wari sɔrɔ u bɛ t'o di dulɔso la anw ta tɛ an y'a mɛn ye dɛ an y'a ye de an y'a kow ye de a mɔgɔw bɛ se an ma de du jigiyaw kun don kabila jigiyaw kun don mais attention ko bɛ Afiriki dɛ
muso dɔw bɛ yen muso ganaya la depuis san 10 ni dɔɔnin fo san 40 ni kɔ bi olu yɛrɛ jigi tigɛra furuko la u ye furu ɲini ka dɛsɛ ala nɔ tɛ nin bɛɛ ye dɛ karisa bi sa muso ganaya la a tɛ furu ni ne karita a bi sa ten nin bɛɛ b'anw fɛ aw ni dɔɔnin b'aw kun a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi cɛbaŋaniya fila sirilen tɛ n'aw ye dɛ an k'an sigi k'a laban lajɛ o de ŋaniya bɛ siri an k'an sigi ka karisa laban lajɛ laban ko ɲuman fana tɛ jigiya ni ye dɛ ko bɛɛ b'a kɔnɔ n'u i se i yɛrɛ faali la k'i bɔ yen ka dabali jugu kɛ k'i fa n'u ma se o la u bi dabali jugu kɛ ala ye hɛrɛ min d'i ma k'a bɛɛ halaki o miliyardɛri joli joli bɛ yen n'o ɲɔgɔnna y'olu sɔrɔ o miliyɔnɛri joli joli bɛ yen ni kɛta jugu kɛr'u la bi o dɔw bi 100 ɲini 100 multimillionnaire o dɔw bi 100 ɲini ko ni maa ɲɛna ma k'a d'u ma a ye denmisɛn caman ɲɛna ko n'i ye hɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn k'a banna a daminɛnen de y'o ye ni fandalama ye kɔnba o kɔnba kɛ i nalen hɛrɛ sɔrɔ ni 100 don i fantalama i ma 100 kɛ wa bi i fɛntigilama bɛ 1000 de kɛ pour i ka se ka sauver i ni ka se ka sauver i ka sɔrɔ ka se ka tu i bolo e ti to yen i denw ti to yen i musow ti to yen o ye bita ye dɛ o tuma o ko bɛ cogoya min na sani k'i yɛrɛ afficher ka ɲini i yɛrɛ kɔ kumakan minnu bɛ k'i tulo kɔrɔ kumakan nin bɛɛ lajɛlen lamɛn mais tata ye 2 de ye kumakan in na karisa i janto i yɛrɛ la i bɛ cogo min na maa caman kun bɛ tin ka kɔ i ye olu ka histoire ɲini k'u dɔn n'u ye histoire lamɛn i yɛrɛ kan ka k'i ta kɛ cogo min na i b'o dɔn ni tun ye fitinin ye k'a lase bi seko ni dɔnko ale walanda di kɔnɔ denmisɛnw a y'aw yɛrɛ labɛn a y'aw yɛrɛ ɲini a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi diɲɛ bɛ taabolo min kan bi a man ɲi dusukun jara hinɛ banna jigisigi yɔrɔ o banna fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ hinɛ mɔgɔw la de k'u dɛmɛ k'u hakili sigi k'u ladon f'u k'a kɛ fɛn ye ko n'u kɛra fɛn ye a dɔ la e yɛrɛ bɔnna dɔnna laban u n'o fana dɛmɛ mais bi a kɛra contraire ye dɛ e b'o min kɛ olu kelen de bɛ tila ka bila e yɛrɛ n'i bɔnna o juguya la olu kelen de bɛ tila ka bila i n'i bɔnna o juguya la y'a dɔn a gɛlɛyara fɛn min b'o togo la maa kan k'i hakili to i yɛrɛ la labɛnw kɛlen b'anw kɔni fɛ a surulen bɛ min kan dabalijugu kelen bɛ min na k'i ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ halaki i bolo a fɛnw labɛnnen b'an bolo ka se k'i dɛmɛ k'i bɔ a degun kɔnɔ awa ma e yɛrɛ min t'a dɔn fɔlɔ n'u ma s'i la fɔlɔ i ni k'i jɔ dɛ parce que n'u ser'i la o tɛ ɲuman ye dɛ tɛ ɲuman ye dɛ ɔ n'i yɛrɛ y'i yɛrɛ renforcer ka ca Ala fɛ i na kisi a ji jukɔrɔ kow tɔɔrɔ ma tuma min i bɛna kɛlɛ sanfɛ o b'a sɔrɔ ji jukɔrɔla de dɛsɛ kɛra yen de
n'an dɛsɛra ye an bɛ nin kɛlɛli daminɛ sisan sanfɛ fɛn bɛɛ bi da i kan ala ka hakili ɲuman d'an ma ala k'an kanda aza wassalam